kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn san ba fila ani mugan ni kelen anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na foli ni waleɲuman dɔn o bɛ bila ka taa di Renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila ni anw don kan ye. Ka soli ka aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu ka aw to fo aw ka yɔrɔw la nin ye o jɛmukan kɛnɛ sigilen ye an bɛ foli kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé suganteli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ni jɛmukan in ma ni o ye Renouveau matin ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni sɔgɔmada in na anw ka jɛmukan kɔnɔna la kunnafoni bɛna boli minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ nin ye a bɛ wagati jan bɔ fɛn min kɔni ye débat public ye ale kɔni ye sangaba sɔrɔ an fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔna la nka wagati dɔw la an b'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw ma débat kɔni o faamuya fɔ cogoya wɛrɛ la ka na radiow sanfɛ walima telew sanfɛ ka n'aw sigi ka barodalasigiw kɛ mɔgɔw kɔni bɛ a jɛmukan lamɛn mais maa caman bɛ yen nɔ olu ma a faamuya kan ka faamuya cogo min maa minnu fana bɛ na plateau sanfɛ ka na débatw la k'u sen don kumaw la ka se ka hakili jagabɔ kɛ faso tagabolo ni a kow kan a maa caman bɛ yen nɔ olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la Isa Kabasidi bɛ anw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na ka na ɲɛfɔli kɛ an ye min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka débat tagabolo faamuyali cogo ɲuman na an bɛ continuer halisa an ni fɛn min ye cakɛda min ɲɛsinnen don bun adamadenya hakɛw olu lafasali ma ani olu bɛ to ɲɔgɔn bolo sɔgɔmada in na an bɛna kuma di maître Mokhtar Mariko ma ka bɔ AMDH kɔnɔna la ale bɛna ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min ye ni cakɛda ninnu ye ni maa min b'a fɛ ka contacti ta i n'u ni ɲɔgɔn cɛ ni y'a sɔrɔ la gɛlɛya dɔ b'i kan i b'a fɛ i n'u ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka i haju fɔ u ɲɛna a bɛna ka na o kunnafoniyaw ko o di an ma anw ka don baara ɲɔgɔn welele o ye Maliki Konate ye ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min kɔni ye Shogel Kokala Mayiga ye ni o bɛ an ka jamana premier ministre ko fɔ ale kɔni ma kɔnɔnen no CNT kɔnɔna la jumadon Maliki Konate ale bɛna ɲɛfɔli kɛ anw ye o kan Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma bamanankan cɛ ɲin na Awa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni o bɛ ale bolo fɛn min ye Sori Ibrahim Diallo ye fulakɛ wɛrɛtigi siraba kunnafoniyaw bɛ ale bolo an b'a dɔn Sori kɛlen no ka wulikajɔ sabati sabula sanji kɔni an bɛ o kɔrɔla la sɔgɔmada in na an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn sabula an wulila nɛɛma na fɛn min kɔni Alex ye ale ma sɔn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna la kanubagaw ka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo maa minnu fana bɛ anw lamɛn YouTube sanfɛla la an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye an ka page Facebook minnu bɛ an suit o sanfɛ Renouveau FM Renouveau télé page sanfɛ an ka foli bɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu fana b'u sɔgɔ anw na Renouveau matin page kan Facebook sanfɛ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw bisimila Honorable Amadou El Konare ale bɛ yan nɔ fɛn min ye bamanankan nɛgɛkarafitigi Honorable sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota somɔgɔw bɛ kɔri baasi t'i la an bɛ Ala tanu tabarikala sɔgɔmada in na an solila ka wuli nɛɛma na an bɛ Ala waleɲuman dɔn o la ka i ladɔnniya k'a fɔ 4h du matin ko maa ka wuli ka bɔ dilan na a ka gɛlɛn kosɛbɛ maa caman bɛ se k'a sereya minnu ɲɛ b'an na ani minnu tulo b'an na sabula waati i b'i maa kunu siɲɛ 3 siɲɛ 4 tigi bɛ to foloko falaka la dilan na nka maa min bɛ yen n'i ka baara bɛnna nin jɛmukan in ma i na wajibiya ka wuli 4h k'i sigi baara kunfɔlɔw labɛn a bɛ kɛ sababu ye ɲɛmaa yɛrɛ bɛ wuli o waati kelen na kuma an bɛɛ lajɛlen na cɛ sɔgɔmada in na ka faga fara ɲɔgɔn kan ko kura ka kibaruyaw di hali ni y'a sɔrɔ ba sɛbɛkɔrɔ walankatalen ko bozo jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ bilen bɛɛ kɛ mɛ k'i jigi kɛ sogo ye sogo fana tununi kuma ni sɛw de b'a fɔ sisan o t'a ko la baji ani sumala n'i ma sogo sɔrɔ ka kɛ nana ni jɛgɛ bɛ sumala k'a la o b'a ja ni bozo yɛrɛ ko ten o ye jigi mais samiya fɛ jɛgɛ tɛ sɔrɔ a dɔnna k'a fɔ e tɛ bozoya tagabolo dɔn ji tɛ kɔ la ji nana kɔ la ko ba falen ayisa jɛgɛ bɛ sɔrɔ nɛnɛ wagati o b'a sɔrɔ ji jiginna dɔɔni fana i sera sabali ye fɛn min ye don kibaru ye sɔɔni aw ni Amadu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale kɛnɛ kan yanni an ka don kibaru kɔnɔna la wagati boloda cogo ale filɛ ni o ye météo ye
wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bena da kabala mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ o bena ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la gɔngɔnbulon o bena kɛ kidal ani tawudinikaw fɛ yen nɔ min bena kɛ sababu ye olu ka bi tile kɔnɔna la gwɛlɛya fitini o kɔni be don olu ka yɔrɔjan filɛliw la o la sanjiko boloda cogo filɛ ni ye bi tile kɔnɔ an ka marabolo kɔnɔna la sɔgɔmada in na marabolo minnu be se k'u sigi ni sanjiko ye walima san nalen no marabolo minnu fɛ yen nɔ deja sɔgɔmada in na o be kayi ko fɔ kita kulikoro buguni sikaso joyila gawo ani kidal fɛn min kɔni ye tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛla la marabolo minnu be se k'u sigi ni sanjiko ye o ye kita kulikoro buguni sikaso joyila kucala segu san mopti banyangara duwanza ani tombouctou o la tilega in na température boloda cogo ni ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye kayikaw ye olu ka finteni hakɛya tilega in na o be kɛ degere 34 ye kulikoro olu ta be kɛ 31 ye fɛn min ye sikasokaw ye olu ta bi jɔ degere 30 la segukaw fɛ yen tilega in na olu ka finteni hakɛya bi jɔ degere 33 la mopti olu ta be kɛ 35 ye fɛn min ye tombouctoukaw ye olu ta bi jɔ degere 38 na gawokaw olu ta be kɛ 37 ye fɛn min ye kidali ye olu ta be kɛ degere 39 ye menakakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 36 ye tawudeni olu ta be kɛ 44 ye bugunikaw fɛ yen tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 30 la fɛn min ye kucala ye olu fɛnɛ ta be kɛ degere 30 ye kitakaw olu ta be kɛ 31 ye fɛn min ye ɲoro ye ani nara olu ta bi jɔ degere 35 la duwanza olu ta be kɛ 36 ye sankaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 32 la banyangara olu ta be kɛ 35 ye joyila olu ta bi jɔ degere 30 la bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bena da kabala samiyafɛ fiɲɛ bena ci nka fiɲɛ fanga o kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye sɔgɔmada in na ye sanji o benale bamako kɔnɔna la fɛn min kɔni ye bi tile bantɔla ye ko kura ka don su kɔnɔna la ko bamakokaw be se k'u sigi ni sanjiko ye tuguni fɛn min ye tilega in na température ye o be kɛ degere 31 ye bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 18 ye tile bena bin bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 58 ye ni ye wagati boloda cogo ye k'a di aw ma bi alamusa sɔgɔmada in na a kun ye aw ka se ka aw ta fɛnw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an b'a fɔ ko ala ka bi alamusa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma an ye o de fɔw ye kanubagaw fɛn min ye ni jɛmukan in ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni aw mana kɛ diɲɛ fan o fan jɛmukan in kɛnɛ mana sigi aw bɛɛ lajɛlen be aw niyɔrɔ kunnafoniya ka se ka o sɔrɔ a kɔnɔna la fɛn min ye kunnasiri ye maa si tɛ to o kɔnɔna la sisan amadu el kunare be aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan amadu ne be sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye tabarikala an be sira minɛ ni ŋaniya jɛlenya ye fanta tumo ta filɛba ni lamɛnba jɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ta kote bila dagirinda la sabula sanga 30 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan kaba kibaruya bakuruba minnu be yen n'an bena soni sigi olu kan bi sɔgɔmada in na o be tali kɛ an ka jamana kɔnɔna koɲɛw la orange mali ale ni minisiso min ɲɛsinen don an ka kuranko ani dugujukɔrɔ nafolomafɛnw ma olu ye bɛnga dɔw tigɛnɔ bila bɛnga min bena kɛ sababu ye ka se ka danganiya di orange ka se ka kura hakɛ dɔw jubaju yɛrɛ coko u yɛrɛ co a la waasa ka se ka u ka haminaw mafa ka jamanadenw yɛrɛ fana dɛmɛ lɛkitɛrɛ 40 bɔyanko bena di olu ma kati mara la u ben'u coko yen nɔ a bena nɔgɔyaba don kuranko la an bena kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kana na bɛnga sɛbɛn tɛgɛnɔbilalu ni ɲɔgɔn cɛ la segukaw fana fɛ yen min bɛ tali kɛ ofisi ale ni segu conseil régional jɛra k'u tɛgɛ bila ji kelen nɔ fana ka bɛnga dɔ tɛgɛ nɔ bila min ye hectare caman o bɛna di a bɛna tali kɛ jamana yiriwa baaraw la an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na n'an bɔra yen nɔ min ye k'a dɔn awa bamanjiya nasaratigɛw la k'aw ladonna k'a fɔ nara bɛ ɲini ka maaw gɔn kamana min ye lakanabaliya sɛbɛkɔrɔ walankatale tasuma donnen kɔ sira dilalaw ka minɛnw na ka se ka gidɔrɔn dila yɛrɛ cogo caba nin waati na ka tila ka taa ni maa dɔw ye i k'a dɔn ka kunun o fana kibaruyaw bɔra ka bi ko polosi kelen fana fara a ka siso kɔnɔ dugu jɛla k'ale fure ye o dun b'a yira fɔ nin cogoya in kɔnɔ nin ye polosi 2 bonɛlen ye ni la nara nin cogoya in na a ko bɛ cogo di yala mun de b'a ko kɔnɔ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru fana kɔnɔ
k'a kuncɛ lafiyabukaw fɛ a yira k'a fɔ baki polisi bolofara minnu bɛ yen ni kisɛ kɔni ye funɛngɛni dɔ bunna u ni na olu fana bolo an ye kibaruya dɔw sɔrɔ kunu k'a fɔ ko u ka kow dira kiiri komini kati ma wa ko a maa kunfɔlɔw nana Bamako kasobonba la ka ban n'o ye polisi minnu ye nin kɛwale in kɛ yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw ni kiiri yɛrɛ baara olu ka dayɛlɛ ni y'an sinsinberew ye bi sɔgɔmada in na sisan nɛɛma nin na an bɛna nɛ don mun na ka walawala aw ye walasa aw k'aw to san jukɔrɔ ka Mali ani diɲɛ jamanaw ka kibaruya belebelebaw dɔn. Renouveau télé, Renouveau radio, bololaw fana sanfɛ a bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ k'an lajɛ Kayi ka tɛmɛ Bamako fɛ Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tɔnbɔkutu Gawo ka taa Kidali Menaka Tawudeni Joyila Nara ka munumunu ni ka na Buguninkaw olu fɛ fɔ ka taa Bajangara ni Douaza ninnu bɛɛ lajɛlen na Ɲorodi Sahel Kita nin bɛɛ lajɛlen Mali marabolo ye minnu kɔni jamanadenw n'a sigidaladenw bɛ ka Renouveau ka kibaruyaw sɔrɔ walasa ka u taafa dɔ jamana ale yɛrɛ fiɲɛ ci fanko la. An y'a fɔ tentɔ lakanabaliya warankatalen don kosɛbɛ narakaw fɛ min bɛ tali kɛ jɔakun jan tɛmɛnenw na maa ŋaniya jugutigiw kɔni taara sira dilanna minnu bɛ yen sefa wari miliyari caman bɔlen don waasa ka se ka sira dilan u taara kɔni tasuma don o bolimafɛnw n'a karibiraw n'a taji bɛɛ lajɛlen na ka nafolo miliyari caman kumaniya kosɛbɛ a cakɛda ɲɛmaw ani jamana yɛrɛ ma kɔni ma da o ma u ye maa dɔw salo ka taa ni olu ye Moritanigaw b'o la fɔ ka se i k'a dɔn awa Siniwa jamana maa fila bɔyanko ma wulikajɔw tɛmɛna kosɛbɛ narakaw ka gouverneur ka taa se Moritanigaw u jɛɲɔgɔn minnu bɛ u jɛra ka hakili falenw ni cɛsiriw kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔ o min kɛra sababu ye Moritanigaw ka wulikajɔ fana na u ka se ka maa minnu ye Moritanigaw y'a ko la olu ka se ka kaana bila kunun o kibaruyaw sɔrɔla k'a yira k'a fɔ a sigi ka fɔ ni kuma tɔw bɛ sen na walasa maa tɔw minnu minɛna n'o dɔ ye Siniwa jamana maaw ye olu fana bɛ se ka lakodɔn a kow kana na cogoya min na o naraka kelen na lakanabaliya warankatalen don kosɛbɛ nka min bɛ ka maaw siran o ye tile fila in na wulikajɔ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin polisiw juguya la ye kosɛbɛ sabula an y'a ye k'a fɔ a kɛra polisi funɛngɛni dɔ ma o don n'a jɔlen ka se ka marifa ci a la k'a bunɛ a ni la kunu fana min ye k'a dɔ kibaruya wɛrɛw fana bɔra ka bi ko surɔ dugu jɛ k'a dɔ kɔni kɛra fana ko polisi funɛngɛni dɔ kɔni bɛ yen min kɔni tɔgɔ ko Kantela ka don o kɔni fana fure taara ye a ka siso kɔnɔ promotion 2015 don min ye Nara yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ko château de Nara Kuluba a kɔni kɛwale ninnu kɛra ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka dayɛlɛ nin ko in sababu mana kɛ min ye nka maaw sɛbɛkɔrɔ sirannen don nin ye mun tiɲɛni wale kuraw ye ka ɲɛsin polisiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Nara kɔnɔna la kɔni ko wulikajɔw ka sabati joona waasa maaw ni u bolofɛnw bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ lakanda cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ tentɔ fana min bɛ tali kɛ polisiw ka kisa la hali bi an ka Bamako sigida min bɛ komini 4 na n'o ye Lafiyabugu ye polisiw kɔni ka sufɛ laraweli kɛra sababu ye baki maaw ka se ka maa dɔ bunɛ a ni la kuma ciyara wulikajɔw yɛrɛ cɛyara nka ka kɛ ni finitigi ɲɛmaw olu ka wulikajɔw ni fɛɛrɛw ye ko kɔni madara nka u ye layidu di k'a fɔ maa minnu ye nin kɛwale kɛ b'a ye hali ni tinitigiw don u kɛma kɛ ka sariya min sɔsɔ a ko kɔnɔ ko kiiri na o nɔnɔbɔli baaraw kɛ o kama a ko kalifara komini 4 ale procureur la mun y'a ko di kiiri tigilama dɔ ma ye o kɔni sera ka jaabi kunfɔlɔ mun bɔ i n'a fɔ anw ye kibaruya minnu sɔrɔ kun o ye k'a fɔ a polisi kunfɔlɔw nana Bamako kasobonba kɔni na i k'a dɔn waasa ka se ka taa lasago ye fɔlɔ yanni kiiri yɛrɛ ka dayɛlɛ finitigila ka ɲɛmaw ni jamana faamaw kɔni ko wulikajɔ bɛɛ na sigi sen kan walasa nin ko minnu kɛra a tiɲɛ yɛrɛ ka bange wa jotigi n'a jɔ a ko la jalakitigi yɛrɛ o na jalaki an na to Bamako kasobonba la ye sabula min bɛ tali kɛ Katikaw ka mɛri hakɛ minnu bɛ yen ni se kɛra olu ma ka sababu kɛ ko nafolo dɔw ni sɛbɛnfura kurutukurutuli ko dɔw kɔni u ye o tɛgɛ tara bɔrɔ kɔnɔ o ko la n'o bɛ tali kɛ mɛri fɔlɔ yɛrɛ yɔrɔ wɔlɔkɛ ma n'a ka danga fɔlɔ ni o ye Badara Alu Sankare ye ale min tun ye mɛri ye min ɲɛsinnen don mɛri yɛrɛ ka ko caman ma mɛri min ɲɛsinnen mɛri ka danga fɔlɔ don n'o ye premier adjoint ye mɛri min fana ɲɛsinnen don
i k'a dɔn furusiri kow o ni bugunatigɛ sɛbɛn kow ma état civil o fana bɛɛ lajɛlen bɛ ale kelen bolo ka taa se fana maire min ɲɛsinen don dugukolo kow ma o bɛɛ lajɛlen ye ale kelen ye ani fana maire min ɲɛsinen don dɛmɛ koɲɛw ma diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw la n'o ye coopération internationale ye nin bɛɛ lajɛlen talen tun don ka kalifa Alu Badara Sangare kelen na min kɔni na a yira k'a fɔ maa kelen ka se ka conseil tɔw dɛ kɛrɛfɛ ka ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen saalo ko de tun bɛ ale ka bolo kan kosɛbɛ min ye k'a dɔn tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ conseil communal la jatew y'a jira k'a fɔ caman tun dɛnnen don kɛrɛfɛ kosɛbɛ wa maa minnu yɛrɛ fana bɛ mairie kɔnɔ ni i ni olu t'a fɔ tile kelen na ko lajaba bɛ ta ka ɲɛsin ma ni kumasulu wale ko misaliya dɔ tun ye maa o maa bɛ yen n'i tun ko cincɔ ka ti mairie kɔnɔ ko u tun bɛ i gwalo walima u b'i fili ka taa mairie bolofara wɛrɛ la walima u b'i bolo bɔ baara la ka i kɛ yirikɔrɔsigila ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye seereyaliw ye ka ti mairie cakɛla dɔw ye minnu seereyaliw di an ma an yɛrɛ na minnu tɔw ɲɛɲini kosɛbɛ nin waati ninnu kɔni na min ye maire ka danga filanan min tun bɛ yen n'o ye Boubacar Traoré u ye ale kɔni suganti ka bila maire nɔnɔbila maire la n'o ye maire par intérim ye nin waati ninnu kɔnɔ i n'a fɔ sariyaw bɛ a yira cogoya min na o kɔni kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen ni binkun kɛra dɔw kan olu ka jatela ka olu lasegin u nɔ la ka na baara kɛ i n'a fɔ u tun b'a kɛ cogoya min na mairie kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi an y'a fɔ tentɔ Katikaw fɛ yen Orange Mali ale ni minisiriso min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo ko ani jiko ni kuranko ma ministre Lamini Seydou Traoré u ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma wale dɔ kɛ min bɛ tali kɛ bɛnkan dɔ tigɛnɔ bilali la ka kɛ ni Orange yɛrɛ ka danganaya sɔrɔ ka se ka kura kɔni baju dɔ cogo yɛrɛ cogo a la min bɛna kɛ fɛnsɛn pano fɛnsɛn lɛkɛtare 40 bɔɲanko la ka se ka kura kɔni di ni tile jaw ye bi ko a kilo waati hakɛ min bɛna dilan a bɛna dɛmɛba de don an ka jamana ma kosɛbɛ kuranko nasaratigɛ la wa Orange yɛrɛ na sinsin o kan k'a ka kura yɛrɛ kɔni baaraw magoɲɛw olu sabati tigɛnɔ bilara sɛbɛn la an ka kibaruya ɲinina minnu ɲɛna n'o dɔ ye Bakari Sidibe a n'a ka jatalaw bɛna ɲɛfɔli k'an y'a ko k'an ka lajɛ. Ni hakilina min n'a sigira sen kan Orange Mali fɛ a kun de ye ka sigida lakana ni kuran sɔrɔli n'a labaarali ye tile ka sira fɛ ni an ko a ma ko énergie renouvelable ni hakilina in bɛna lawaleya ni kɛnɛba dɔ jɔli ye ni panneau solaires ye walasa ka se ka kuran di Orange Mali ka cakɛda bɛɛ lajɛlen ma jamana fantan 4 kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na Orange Mali ni ministère de l'énergie, des mines et de l'eau ye convention de partenariat de signé pour que ka ferme solaire belebeleba dɔ jɔ Bamako Kati. Donc, aux fermes solaires, c'est la première fois que ferme solaire Benadjo, Afrique Bekonoyano. Orange, nini ferme solaire ninjora, avant permettre kanga city fenfembe malikono, ka oluka kuranko noya. Ka tɛmɛ ni waleya in ye jamana bɛna dɛmɛ dɔ sɔrɔ kuran ɲagamini bayɛlɛmali la minisiri min ɲɛsinen don dugujukɔrɔ kow kuran ale ni jima ale ye Orange Mali ka nin waleya in fo kosɛbɛ waleya min n'a bɛna kɛ sababu ye a ka fɔ la ka kuranko sankɔrɔta. Ani Orange Mali mɔgɔw de y'an bolo bila sɛbɛnna bi mun b'a to Orange mɔgɔw bɛ kuran mun jeni u yɛrɛ bɛ a kuran produit k'a kɛ k'u ka baara kɛ ni kuran tɔ mun tora u b'a feere énergie ma. Kɛnɛ in barika ka bon mun na an b'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ ko Mali kuranko la énergie bɛ lahalaya min kan bi n'a ye kuran fɛn fɛn feere a b'a feere perte de la a b'a feere bɔnɛ de kan donc a bɛ na fɔ sisan nɔ Mali de tun bɛ ka Orange ka kuran u bɛ kuran mun jeni Mali tun b'a partie dɔ sara bon bibi na ni Orange yɛrɛ y'o jateminɛ k'a fɔ ko o ye ko ye mun tɛ se ka laban ka wuli k'u bɛ Mali gouvernement dɛmɛ gouvernement b'olu subventionner min kɛ ka fu siri o dan na u yɛrɛ y'u ka fɛn capacité développée pour que ka se k'u ka kuran mun utiliser ka se k'o produit. Ka tɛmɛ ni bolonɔbila sɛbɛn ye Orange Mali ale ni EDMSA kɔni bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ kuran tɔ min bɛna to o sanniko la. Sanga bena ni kele o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 sanfɛ nin waati na min ye pharmacie kɛnɛ santé la Kati Sanafara fuga la ko an ka foli b'u ye olu bɛɛ lajɛlen ye filaw dama faralen ɲɔgɔn kan ye an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ saga n'a ka waati Fanta Tumota min ye k'a dɔn filaw kɔni b'a fɛ ka fiɲɛ ta sa ko sabula ko jamana première dame ko o ye fila ye an bɛ don a bɔ la Asimi ye waasa an bɛ se ka bamamuso dɔ bɔ Bɛlɛdugu n yɛrɛ la dugu kana di a ma filaw ka dɔɔni maaw jɔ kɔnɔmɔ la sa a fɔ bɛnnen don e da
cogo di e min boli ka bɔ bɛlɛdugu ka taa fulaw fɛ An bɛ Sama Sangare fo yan Ɲoro di Sahel ka don ale bɛ domaine na ko ni ce o bɛɛ ye fulaw ye quoi ko a ka ca ɲamile ka ca kojugu o ta ko la basi o b'a to anw yɛrɛ ni fulakɛ bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sisan ni o ye Sori Ibrahim Diallo ye Amadu a ka kan bilasiralikan dɔ bɛ yen nɔ Sori ka o di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka siraba kanaw la Amadu an b'a ye k'a fɔ ni san nana sirabaw sanfɛla la bolimafɛntigiw an kan ka hakili to ɲɔgɔn na i b'a ye dɔw bɛ yen u bɛ jinɔgɔ modèle dɔ seri ka k'i kan kabako dan bɛɛ de don ne hakili la ni san nana ni san mana olu bolicogo man kan tɛ ka kɛ kelen ye an b'an janto ɲɔgɔn na wagati kunkurunnin dɔrɔn de don e bɛ mobili kɔnɔ min bɛ moto sanfɛ hakili to a la i kana jinɔgɔ k'a kan n'i tɛmɛna a tigi la i bɛ se ka vitesse min ka di i bɛ se k'o tigilamɔgɔ ta parce que a ko dɔw bɛ yen nɔ tɔɲɔ de don an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara dakuruɲɛ kelen maa min kɔnɔ falen tɛ o tɛ kɔngɔtɔ ka ko dɔn maa min bɛ mobili kɔnɔ n'a pɛnnen don vitre bɛɛ yɛrɛ ale t'a dɔn min bɛ kɛnɛma maa la u bɛ ji seri maaw kan cogo bɛɛ la a ko in filɛ a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sinon a tɔɲɔ barika ka bon Sira Kamara ale bɛna wele bila Sori Ibrahim Diallo ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ siraba kunnafoniya kɛnɛ kan